wabama o kuma ɲininkaliw damina ni min ye bi ko dɔ ka ci dɔ ye weleli kɛ ka bɔ Lajinɛ, dɔ ye weleli kɛ ka bɔ Libi, u bɛ an fɔ kosɛbɛ, u y'an kanu Ala kama. Wagati caman Sheikh Ibn Baz nin kuma a bɛ fɔ a ye majilisiw la, a bɛ wele k'a fɔ, a b'a fɔ habaka Allahu alladhi hababtani fi. Ni mɔgɔ min y'a wele ka nin fɔ bɛ majilisi la, ni mɔgɔ min ye nin fɔ, a b'a fɔ i ye n kanu Ala min kama, Ala k'aw i kanu. A bɛ hakili jigin hadisaw fana la. A ko sab'atu yujilluhumullahu fi jilli yawma la jilla illa jillahu wa rajulani tahaba fillahi tamali wa tafarraqa alayhi. Ɲɔgɔn kanubaga fula, ciden ye mɔgɔ 7 min fɔ ko a b'u don Ala ka suma kɔrɔ, ɲɔgɔn kanubaga fula b'o la. A b'a fɔ fana ko ciden ko Ala b'a fɔ yawmal qiyamah ayna al-mutahabbina bi jalali al-yawma ajilluhum fi jilli yawma la jilla illa jilli. Yawmal qiyamah Ala b'a fɔ ɲɔgɔn kanubagaw bɛ min, minnu ye ɲɔgɔn kanu ni Ala kama, bi n b'u dɔn ka suma kɔrɔ dumu ni suma tɛ ni Ala ka suma in tɛ. Wala an bɛ duwawu k'o fana ye, u y'an kanu Ala min kama, Ala k'u kanu. An bɛ Ala deli, Ala ye mɔgɔ 7 min fɔ, Ala ka ne u kɛ o la, Ala kan don Ala ka suma kɔrɔ, ka sini kɛnɛya d'a ma, Ala bato ka dusu kalasi d'a ma. O kɔfɛ ɲininkali min tugura o la, ko musow dɔ ka ɲininkali nana, mo ɲininkali tɛ, ka faranfasiya dɔ de ɲinan fɛ, maana an y'a fɔ akramakumullahu, tiɲɛ la ni degun tɛ, ni ɲininkaliw tɛ, kuma sugu ne t'a fɔ k'o fɔ, n t'a fɛ u ka fɔ majilisi la. Mɔgɔ minnu bɛ yan mariya n'a samɛ, an t'a fɔ ka fɔ an ka majilisi la, ko kafoɲɔgɔnya cogo la an ye ko minnu fɔ ko kana kɛ. Min y'a akramakumullah, ka i ka cɛya don muso da kɔnɔ, an y'o kuma min fɔ, k'u ko mɔgɔ minnu tun b'o kɛ ka tɛmɛ don, yala kabira junububaw de u bɛ bɔ a la cogo min, ni kɔni y'a mɛn dɔrɔn ko fɛn man ɲi, e ka tobi ka bɔ a la dɔrɔn. A kɛra kabaira junubu, i kisira i junubu ma, a ma kɛ kabaira junubu ye o, a kɛra min ye n'a man ɲi, e kisira ma, e ka to ye dɔrɔn. Wala an bɛ min fɔ o ye o de ye, dɔɔnikɛbagaw dɔ y'a haramu. Hari al-imam Abdullahi Muhammad al-Imam, Abdullahi Muhammad al-Imam ye maninkaru Muqbil al-Wadi ka kalanden dɔ de do, ale b'a ka haramu bagaw de la. Yela a ko filimu kuntalajɛ de y'a lase mɔgɔ ma, ko lankolonba. An ko Mamadu bin Hadi Madagali fana y'a la haramu. Sheikh Albani ɲininkara a la, a ko wulu baara de do. O bɛ ojo b'an bolo, a ko wulu baara de do. Ni n b'a fɛ ka wulu ladege k'o kɛ. Kafiri ladegew de do, u tɛ bɛn silamɛya sariya la. Ni mɔgɔ minnu y'u musalaha, ni ye Useminu ka kasiti dɔ ye, u b'a ɲininka o sugu la, a b'a fɔ ko muso jɛɲɔgɔnya la cɛ ni muso sɔrɔ k'a kɛ, mais a ka ɲininkali jaabi wɛrɛ bɛ yen, o ye sɛbɛnni ye, u ye Bonbaji ɲininka nin na, u ye Buna Useminu ye ko nin ye koɲugutɔ ye. U ko nin ye ko ye, ko min ye koɲugutɔw ye, mɔgɔw kan k'u yɔrɔ ma janya ka b'u ma. Suhaimi ɲininkara a la, Sadu Suhaimi, ko dɔ ko sɔsɔli b'a la, ko sɔsɔli tɛ ninnu na. A ko dɔɔnikɛbaga jumɛn bɛ se k'a ladaga ko e k'i ka
yedu muso daube kala wajibo kono ako kafu nyogoya yorote ako har ni sosoli min nana la sosoli be ce jate koy ako je wa sosoli min be jate nasu be sosoli min nare mais sosoli do be akolla itibara la o sosoli te jate har ni dori ka ba wore ya fo ko sosoli te jate bal mun nun ko ye ko de sarafu saluhu bolo tunteme utunte me filimul lajje ni kafir la dege de ode nana nuye wala ni mogo min nya do hari o do anjigina doro parce que do fana bu perelendo ka ewa sariya ka nyamaru ko ni sariya ka lada bu ka perelendo alhamdulillah mogo bete cinya koy ni mogo jogo tingu be fasiku be mogo bete cinya hari bi mogo perelendo ala taye minye ciden taye minye ko don ka barake nay njigina deresula doro do bokali ci ka bokonko nete bokali la me jonna ayado ma bokali la me ayengole direct awa koko aleka muso e min fo bi nyanyini kalilla me sisa ne ka muso tumba ke ambe munke sisa ko aka to doro akabila doro ya banne donc wala ka hakimandama munun tumba ke ka koro ewa har munun ko daga lendo ko do ko nyugunto da ni ko do man kaka silamiya ka adabu kono uku ni silamiya ka adabu na jogo nyuma na ka hadama den da falenteta donc atoye doro ika dabila donc ika ala ya fa deliminte mena ibolo parce que do ko haramu do ko kollan kolondo ikanate akera junubu yo ni ko istaghfirullah ya banne amake junubu ya akera jogo lan kolonyo yo ni ya toy doro ya banne Iwa tereche kunye mena mimbar ku dabar bon ko do ko ulube barake patron do bolo ko patron ya be kereche ka mimbar udila bo abe ulu sarani o wori fane o be chogodi ni aw be baara ke patron min bolo aw be baara min na nani kerece min bari wute ɲɔgɔn sira la aw be baara min na bolo baara dagalen de don mais ale de be aw sara ale mun b'aw sara ale de ka nafolo a be kerece min bari dila la ni mogo do halala nafolo b'a bolo haramu nafolo b'a bolo a ka nafolo ɲagambilen de don halala b'a la haramu b'a la haramu ye mun ye kerece min bari dila min folo o ye haramu ye halala bara munun bala aw ba ka sara mina ni halala nunu sirai aw ba ka sara mina ni halala nunu sirai basi site aw ka bon na ya soro yere aw ba do nafolo halala site nin bolo akan nafolo beye nin kerece minbari delali nafolo de anyo foya sinya jole an kon nafolo mini bara cogo de ya haramu yara tigi bolo mais na emanisra dagalen da dagara parce que ka sara de do a haramu yara de bolo mais adira emani ka sara de sababu e basi ti e ka ikamina bon ko jakka nisabe seneke fewna sawu keme sabadero bon iba soro seneke law mo chaman ka ewa seneke fente obo mo be jakka boye jakka ewa ay jakka yede niye nisabe soro mais nima nisabe soro ebe mimbo o ye sadaqati bode baraji nyini do sadaqati bodo mu jakka koniye de ni nisabe ika seneke fen sera nisabe ma ibe mimbo ola ode jakkai mais na ma se nisabe ma iba ke kamimbo sadaqati boni baraji nyini de do ma ka kuma famu aballa se maka kuma
Bon ko ne darura bila ni be salli ete se ki tembiri duguma ibe se ka kabakuru taballa kabakuru teta ni darura be mogo min na ite se ka sujudi ke koreya de be bila sujudi nola kumbele minali sujudi ni darura be mogo la ete se ki ka kumbele mina ka koreya ke ni kunkolo de be bila kumbele mina nola ni te se ka sujudi ke ibe koreya ke ni kunkolo ye ka gere duguma ni hakke be se ka gere ni hakke minye o de be bila sujudi place la mais ate be ki yere gere kogola ka sujudi ke kogola ou be ka kabakuru ta ka do itenna wote beye ko parce que tiden tilela de la kana banabagato de ma kunkoro donna ba ko rabe sujudi kaka tiden ye kunkoro donna mbo akoro kafili aka dola kele nite se ka sujudi ke ika korea keni kunkolo bon ko doko minye ka donkundi ke misiri la ko akiri ye jumaye ko dogu ka dela ke ko cide nya ka donkundi ke misiri la ko be chogodi bon allajinati daima libosilime unyinin kara ka den toko fo misiri la be chogodi ko yere yoroma kere kere ya don toko fo lila yi ka den toko fo yoroma kere kere don toko fo lila ibe se kana misiri la nka muso jignani ni nyenya to da ni jama be do ke basite ni no ninde della be ko ciden della kana misiri kono akom muso jignani denke ye nya to da mfa ibrahima la ciden nyen ninke wala wo be delilata ni na ni den to fo misiri la pour jama ka do ke basita la ni hadisa bon ni hadisa yere ciden nyen ninke mais ani yala sebon yen ninke sunna ni tabolo ni mugo den muso jigina ubena fo misiri lawa kuma bo yoro law siye ne kodo ke adagara an ka nyogona ke me yala ani awu nyamina lada ye chogomi ko kele ndo wa donc ola o hadisa be ke derela yoro mi ni muso jigina akera yere ya fo misiri lawa akera ya fo almami karasa muso jigina ni nya to ni nye basitola mais minye tamaro bonbon ulu kata misiri kono almami na den to fo na mikrota na kutuba kala ko be duwa ke oye bidiyai minye ibn Usaymin rahimahullah aka kitabu dobe fatawa la tariq Nigeria ndo de ya nyilinka minya nyilinka be bon Nigeria ko ulu ka dugula Nigeria ani Afriqiya farafina ko lada do bamboloy ko ni momi muso jigina ko ibeta fo alimami ye misiri la ko yini bombo beta ani tamaro ko salli wedela butila salli wedela be bombo ni tamaro tila jamani nyogonche alimami be ewa mikrota abedde ewa ngololi fo mikro la be kutuba kalu be chogodi no semin ko rahimahullah wa ko tigima ko ni isera isagira afo ibalima wuye konni nye bidiya ye ku ka toye konni nye bidiya de ku ka toye ko ciden ko man ahdasa fi amrina haja mali samino fa huwa raddu man amila amala laysa alayhi amruna fa huwa raddu ciden ko ni mo ye ko kurado ni dina la le mi nyamare ala abe sagima akonna chogoro ra ni ye barake ko ciden mi nyamare ni bara mi nye ika bara be sagima donc akon nunun te sunna ciden ka bara taka ako ciden ka shebau tunten ninke akon ninye bidiya e uka dabila atebbe karamo juma ko karamo doko ni be bolo mina bolo manka bila disika akanka bila bara ko bara de sanfe ko be chogodi bolo bila yoro kuma sabana nala hadisa dobe ko bara koro hadisa dobe ko bara sanfe hadisa dobe ko disi anka karamogo saba Sheikh Ibn Baz Sheikh Ibn Uthaymeen Sheikh Albani
u ye min fo ka sabati bolo fula bɛ bila disi de kan hadisa min nana bara kɔrɔ a ma saha hadisa min nana bara sanfɛ a ma saha disi in de sahalen don bolo fula bɛ bila disi de kan o de sahalen don tayibu n b'a hakili jigin an ka Sheikh Salihu Fawzani k'a yɛrɛ majigi la yan har bi hadamaden an kan ka karamɔgɔba ninnu de ladege an kana n yɛrɛ lase yɔrɔ ma n'an ma se yɔrɔ min i ye Sheikh Salihu Fawzani ɲininka ko yala ka bolo fula bila bara sanfɛ ani ko bila disi kan ni fula la juma ɲa rajihu ye aya ko ne ma se o degere ma ko ne bɛ arajihuya kɛ ka fɔ nin de arajihu masayila fula ye a ko ne degere ma se o ma mɛ an ka seyiku bunbaji a ko arajihu ye disi de Allahu akbar ko ale ma se o ma de ale ka terijuhu kɛ masayila fula ni ɲɔgɔn cɛ ko ale degere ma se ale titiri ma se o ma komi olu ka seyiku kɔ arajihu ye disi de a vocali bɛ n bolo ala ka yɛrɛ majigi d'a ma ko alimami bon ko ewa alimami ka sujudi fulana iko arakallaban de ko sosolin nana do ko alimami yake do ko alimami make sabati masoro la terjihi masoro ube munke bo doni ke bawo ko ni sugula nunum be ka hakilina be bilade abe jate alimami bolo aka salli kanire ama yoroma giriya alimami yere jama fulayin fana o umabbe kola uka seriya ya betta be bilade bon ko ni mɔgɔ min ye wali wari ta i taara hiji n'a ye ou bien i ye wali fini dɔ i sallina n'a ye i ka hiju bɛ cogo di i ka salli bɛ cogo di allajinatu daima libo silimɛ ɲininkara nin na u ko ni mɔgɔ min taara hiju kɛ ni nafolo haramuyalen ye haramu in ka junubu b'i la mais ka hiju ka kɛnɛ parce que min ye hiju tiɲɛfɛnw nafolo haramuyalen ma fɔ a la hiju saratiw nafolo haramuyalen ma fɔ a la ni hijira ni nafolo haramuyalen ye nafolo haramuyalen kɛra sababu ye k'i lase hiju yɔrɔ de ma mais hiju ka baaraw dɔ bɛ u bɛ kɛ ni farikolo de donc ko kuma sahalen ye min ye ka hiju ka kɛnɛ nafolo haramuyalen de ka junubu b'i la mais foyi t'i ka hiju la hiju ka kɛnɛ mais i ka hiju i ma haju mabururu de sɔrɔ haju mabururu laysa lahu jazaa'u illa al-janna haju mabururu ma sɔrɔ hiju kɛnɛyara dɛ mais haju mabururu ma sɔrɔ parce que haju mabururu ye dɛ hiju min kɛra ni nafolo halalama ye ala sɔsɔma ye hiju min ɲa mais ne hijura nafolo haramale ala sɔsɔ yɛrɛ ka hiju la hiju ka kɛnɛ dɛ mais nafolo in de ka junubu b'i la ani ka hiju tɛ se ka ye haju mabururu kɔnɔ farida kɔni binna ka bɔ i kan na nin de kuma sahalen ye min ye fini ta fana ye dɔɔnikɛbaaw bolo ni lawura kɔni suturara masala harira fini cɛ k'a dɔn haramu dɔ mais ni e ye harira fini dɔ i sallira n'a ye lawura suturayara salli sahara harira fini dɔɔni de junubu b'i la wali fini n'i y'a suɲa i y'a dɔn i sallira n'a ye n'a y'i ka lawura sutura i sallira salli sahara wali fini min bɛ i kan na o de junubu b'i la ko dɔnkindo yɔrɔ la ka karamɔgɔ wele ka taa du kɔnɔna na ka dumuni tɔ bɛ cogo di o tɛ sunna kɔnɔ
o ye laadaw de dɔɔni kɛbaaw ko denkundi la sɔgɔma joona u bɛ jama faralen min kɛ ɲɔgɔn kan jama ka ɲɔgɔn sɔrɔ du kɔnɔ k'a kɛ jama ye ka jama fara ɲɔgɔn kan u ko ni mɔgɔ min y'a kɛ ni sunna tɔgɔ ye a b'i k'i bolo biriya ye parce que a tɛ sunna kɔnɔ mais ni e y'a kɛ de dɔrɔn laada dɔ nisɔndiyara n y'a kɛ u ko o ye ko wɛrɛ ye mais kana kɛ ni kɔni ni diina tɔgɔ ye n'i y'a kɛ ni diina tɔgɔ de ye a kɛr'i bolo biriya ye parce que o tɛ diina kɔnɔ min bɛ diina kɔnɔ n'i y'i ka denkundi saga faga i y'a a tobi k'a kɛ dumuni ye o dun wagati n'i ye jama wele i sigiɲɔgɔnw i balimasurun i teriw mɔgɔ ɲuman u ye olu wele pour u ka denkundi saga in dumuni in de dun u nana fara ɲɔgɔn kan pour u ka dumuni in de dun tilefɛ wagati ou bien i y'a tobi wagati baasi t'o la a tobilen kɔfɛ ka jama wele u kana dun baasi t'o la dɔɔnikɛbaaw ko hali n'i ye minfɛnw dɔ san k'a d'u ma dumuni kɔfɛ ko mɛ baasi t'o la mais min ye k'a kɛ kɔɲɔ ye sɔgɔma joona ka du fa k'a kɛ kɔɲɔ denkundi saga yɛrɛ ma faga fɔlɔ o kɔni kana kɛ ni diina tɔgɔ ye dɛ a tɛ sunna kɔnɔ diina tɛ ale dɔgɔmuso wa a sera ka muso dɔgɔnin de ma ala kan kisi kan tanga kan kɔlɔsi ko cɛ dɔ de ye ko denmuso fila de b'ale bolo a ka denmuso fila bon min ka kɔrɔ o furulen don a furulen bɛ cɛ min ma a dɔgɔmuso in taara bɔ a fɛ a ka cɛ fɛ a ka cɛyala la bon a ka dɔgɔmuso min taara bɔ a la dɔgɔmuso in kɔrɔmuso cɛ o de sera a yɛrɛ ka muso dɔgɔnin a sera a ma fo a ka muso dɔgɔnin ye kɔnɔ in sɔrɔ a fɛ ko ale bɛ nin kɛ cogo di ko ale bɛ a ko a bɛ furu bɔ ko a bɛ nin kɛ cogo di ni furuɲɔgɔnma fila den b'u ni ɲɔgɔn cɛ furuɲɔgɔnma fila ka di ɲɔgɔn ye cɛ ye min kɛ dɔrɔn a ye junubu ni ala sɔsɔ de kɛ a ye ala kuta kɛ a ye ala sɔsɔ kɛ den min filɛ ka sɔrɔ nin na den a ba de ta y'a ye ani ba ka mɔgɔw nin cɛ ta tɛ mais wa furu a wajibilen tɛ kɔni ko furu ka bɔ o wajibilen tɛ ni furu ɲɔgɔnma fila ka furu ka ɲi u bɛ ɲɔgɔn fɛ denw b'u ni ɲɔgɔn cɛ furu sabatilen bɛ tɔn nin ye ala sɔsɔ ni ala kuta ni junubu min kɛ a b'a k'a ka tuubi ka taa ala ma a ka tuubi ka taa ala ma de k'ala yafa dere ala ka yafa ma ani kuma k'a k'a fɛ o n'a ɲɔgɔnnaw a b'o to ye cogo min ani na aw fana y'a dɔn ni mɔgɔ sugu ye min ye a ka denmuso wɛrɛw ni fɛnw ye u kana taa a fɛ u kana to ka taa bɔ a fɛ n'a y'a dɔn nin jogo sugu b'a la donc a ka furu sabatilen bɛ se ka to mais n'a y'a sɔrɔ nin kɛra cɛ jogo de ye sa setani ko ni lajarabu ko ma ta nin na de a ka jogo de kɛra nin ye a dɔnnen don ni nin ye de nin ye fasigiya ni jogojuguya dɔ ye ni muso ko ni lahala la ne tɛ se ka to a bolo o bɛ segin ka taa a ka muso de ma ni muso ko nin jogo sugu min bɛ ne tɛ se ka to a bolo ordre b'a bolo a ka furu bɔ mais ni muso yɛrɛ m'o demande a b'a cɛ fɛ cɛ b'a fɛ a ma se e fa k'a fɔ ko diyagoya n bɛ furu bɔ ko parce que a ye nin kɛ bon ko dɔ ko an bɛ bilasirali juman kɛ musow ye u bɛ u yɛrɛ sutura ka hijabu bɔ mais n'u taara yɔrɔ dɔ la u b'u sin bɔ awa k'a di den ma i b'a sɔrɔ wali cɛw bɛ bon an bɛ kɔnɔnadiya mun k'a ye n'i y'i yɛrɛ sutura sutura kɔrɔ de dɛ i farikolo wali cɛ kan'a ye wala n'i bɛ sin di den ma taa yɔrɔ la
cɛw tɛ yɔrɔ min n'i yɛrɛ y'a dɔn i den mako bɛ sin na bɔ cɛw cɛ la i ka taa yɔrɔ la cɛw tɛ yɔrɔ min i ka sin di den ma ou bien i ka sin don i kunkolo dɔ i ka hijabu kɔrɔ i ka sin d'a ma a k'a ka sin min kɛ mais i ka ni sin bɔ wali cɛw ɲana n'o b'a ye o tɛ bɛn bon ko dɔ ko ale tun ye telefoni mina den na ka kala ka ko san kelen n tɛ telefoni d'i ma ko mais kalo kelen ɲɔgɔnna den nana ale deli ko ale ye telefoni ta ka d'a ma ka don kelen su pour ala ka junubu yafɔ o b'a ɲɛ wa o t'a ɲɛ i kalila de san kelen ma dafa i y'a di kalili kafara de b'i kan i bɛ jɔn ka hɔrɔnya ni o tɛ misiginɛ ta i b'u la dumuni ou bien k'u la fɛrabɔ i b'i so a la ninnu saba la fɔlɔ in kɔni tɛ sisan bon misiginɛ tan la dumuni ni na fɛrabɔli i b'i ka so a la o la ni min nɔgɔyar'i ma olu fila dɔw la kelen la i b'o kɛ ni misiginɛ tan dumuni se t'i ye k'u fɛrabɔ se t'i ye i bɛ tile saba de su i bɛ tile saba de su k'u tugu ɲɔgɔn na o de ye kalili kafara i b'o de kɛ don kelen su in t'a ɲɛ i bɛ sagi ka tile saba in de su k'u tugu ɲɔgɔn na bon ko dɔ ko denmisɛnnin minnu bɛ yaala yaala k'u bɛ delili kɛ ko ale bɛ fɛn bɔ ka d'u ma ko mais kɔfɛ ni ale nana miiri k'u bɛ taa di u ka karamɔgɔw de ma ko ale bɛ nimisa k'o bɛ cogo di bon ni yɛrɛ y'a dɔn a dankaniya b'i bolo ko minnu bɛ yaala u bɛ wari minnu ɲini u bɛ taa di karamɔgɔ minnu na u bɛ taa bidiyaw ni tiɲɛliw de kɛ n'a ye ka na olu sɔn ni yɛrɛ o dankaniya b'i bolo ni o dankaniya t'i bolo e y'a di ou bien a bɛ taa di karamɔgɔ min na karamɔgɔ in b'a kɛ min ye e t'o dɔn ou bien denmisɛnnin yɛrɛ bɛ yaala min na o de ka hinɛ ye min na e y'i ka wari ta k'a d'a ma baasi t'i kan o fi kulli ji kabari ratibi ajiru ciden ko biɲɛ kɛnɛ bɛ fɛn o fɛn na n'i ye ɲuman kɛ o i bɛ baraji sɔrɔ ni e y'a kɛ de den bɛ i ye den ye lahala min na e y'a kɛ o de hinɛ kama a baraji b'i ye e t'a dɔn a bɛ taa di min ma a b'a kɛ min ye o t'o dɔn karamɔgɔ sugu min don e t'o dɔn e b'a d'a ma ni dankaniya b'i bolo de k'a fɔ n'i ye nin di a bɛ taa di min na a bɛ tiɲɛli de kɛ n'a ye a bɛ ala kuta n'a ye de wala i kana di o ma ko dɔ ka ɲininkali dɔ ko su suturalen kɔfɛ tawa juman kan ka kɛ o kɔfɛ ko dɔw bɛ duwawu kɛ a kɔfɛ ani dɔw bɛ wajuli ka nɔfɛ a kɔfɛ ko dɔw ko o tɛ bɛn ko dɔ k'u ma ko ale ko Amaru ka hadisa Amaru tɛ Abdullahi ibn Amr ibn As ko o ka hadisa bɛɛ ko a denw ma ko ni sara a bɛ jɔ n ka kaburu kan ɲaame kantigɛli a n'a sogo tilali hakɛ pour na ɲɛnafi bɔnna aw ye ani n bɛ pour k'a dɔn n bɛ se ka ala ka malikiyaw jaabi ni min ye n'o dɔn maana a ko hakɛ kɛ n ye duwawu ye ko ni wasara dɛrɛla ye fɔlɔ la fɔlɔ ni ciden ka hadisa sabatira yɔrɔ min sɛba se ka kuma tɛmɛna n'i y'a ye ko sɛbaw ka kuma an bɛ baara kɛ n'a ye ciden ka baara tɛ yɔrɔ min de ciden ka hadisa tɛ yɔrɔ min de mais ni ciden ka hadisa sabatira yɔrɔ min ni sɛba min ye o sɔsɔ sɛba min ka kɛwale y'o sɔsɔ
ale ya soso na istihadu da ma ayire tugu me aunte o ka istihadu inta ka ciden ka risatoy wallahi mun yefo Abdullah ibn Abbas do ya nyinin ka ko tamatu ako foite tamatu la ke mana ni tara alumura la ka nganyata ni alumura ni ka alumura banna ibe hiju makono ka hiju ke o de tamatu ka bato fula fara nyogon ka tama kelena buna basa ko ake basi tala ako Abubakar no Umaru ko an kana tamatu ke de ulu ko nan na alumura la an ka sage ka tanka dugula hiju watan ka sage kana pour takana sage na chaya kana likabama ako yushiku an tanzila alaykum hijaratu min as-samai أقول قال رسول الله وتقولون قال أبو بكر وقال عمر ابن عباس ko sisa katteli ala ka belewu jigi kabo sanfe kaw halaki mbafo aywa ciden kote e bafo Abubakar kote abafo Umar kote ni e ciden ko anka ka khalifa utamina namma ciden ta yero mide wala oye folo ya Abdullah ibn Amr ka kumai aka istihadu de do ani ciden ka bara ni ciden ka kuma yin yogon soso an tata kele fulanna a masahayire Sheikh Albani kwa siru min fulen ni akwa sahalente ni masahayire donc kwa sahalente ote ko banewa a masaha Abdullah ibn Amr ibn Asi a masaha bolo a masaha katama wala suturalen ko fe mimbe Usman ibn Affan ka hadisa be abi Dawuda kono كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا فرق من دفن الموت وقف عليه وقال استغفروا لأخيكم وأسأل الله له تثبيتا فإنه الآن يشال تشيدن تنكرا عثمان بن عفان كو تشيدن تنكرا ni sutura la sutura li banna ko tshiden be jwaka aba fo jamae aye ala deli ala ka yafa bari mama akala deli ala kan ne sabati si so gena nyininka bebi ka doke no semira rahimahullah ni hadisa sarahula ako kana rasulullah sallallahu alaihi wasallam jadda salasa atumbe tshiden kallada la na be doke sinya saba ako ni suturara e kafo akafo allahumma aghfir lahu allahumma aghfir lahu allahumma aghfir lahu allahumma sabbithu allahumma sabbithu allahumma sabbithu summa yansarif no seminu begi wakene chokola ko ni suturala ikafo ala ya fama ala anen sabati ala anen sabati abesaki ninde ciden ka sunnai munum bafo ukashige ka duau ke sunnate biriya munum bafo ka ku kalladaye wajuli kake wajuli kene wajuli yoro kake komi be mimbari ka be kutuba kalana biriya ciden make akashe go make ciden madele ka jo kaburula suturali kofe ko abe jo ka wajuli ke ciden make akashe go make haidani Sheikh Salih Haidani akwa lenu ka karamo ube karamo yo bumbaje kwa lena ka karamo ko uye munakaso do ko ya ku tara kaburu do de la ko susu toralen ko fe do ko abe wajulite ko doye inkaru ke atiki ka ko ikana wajulike wajuru yorote ko ya sura do bumbaji be boku ye bumbaji nyinenka ko basita la ka wajulike ko luka sheikh de ko ale ko sheikh o yala ni fule kamin fo be de la dola hadisa la ube anka karamo ba munun temena u do ye ni sabatiwa ako bumbaji ko ay ko mi aya dade ako parce que bumbaji ye moye mankan ni sosoli baw ala ya ke moya kan no tofe aba aya do ko ale ye min fo de chinyai ne amaso ka kuma wore da ka mankan ni sosoli kana wulaya dade wala donc atebe wajuli yorote bo munu ñu dambi kata sunna ma falan ulu yo ewa duwawu kelaw fana ta kontere kay uko duwawu tala ulu ya ke wajulu yoroy bo duwawu kela ta delila de masabata la ko ciden de make bo aw yere ni bidamo ka janyo ne sisewa uko bidamo mahali hawayu munna nu bambana min ka hari ni delila yera utabila
bo aw sunna mo fana tara bamba fendo ka munu bu dambi kata sunna ma de la jelen tawbolo ala bo udo yere bafu yere adamina to yere bafu ko yante yawjil wore u yere bafu ha sanu ka kutuba indamina u yere bafu ko yante yawjil yore wa kafa bil maut wa yija o be sage ka kutuba damina ika kuma laba ika kewale laba nyika ewa kuma guruja u yere de ben chola ne mumben nin se hadamaden jenyini doro de ben ni lase doni ke bagawma janko ni mogo min ko ni setigi de babanna setigi fa banna ube wori tigi de banna o do bo mori nyefede karamo bo nyefede ni ko be kumu fo jama yoro la ko be sunna ko de fo ubeta ayaw kale kata hadisa fo bi shike qur'ana kono kanyini tuye farula de o yorula de donc lesirite nonuna uye mun faraka munu budambi kata sunna ma sisa mital fonu de beta kayre sire karasa ka baniro aka sutura le ko fe karasa ye kutuba min kala ye wajub ninke ubo fanata kayre sire uye mun faraka uni kamariya u beta ki filme uye mun faraka ayoro do yere uni mikro de beta sisa mikro kadima ye kaburu la ko ibe kaburu wajula uye mun faraka adoba a communiquer u ka radio so yere dola kaburu wajulu direct ka communiquer radio so dola balma bidia fitini talade odiya te bari bahari ko bidia fitini kiki yere korosama ko fitini de be laba ka ke kumba bay uya damina wajulu dela ka kan yere sire onana faraka ka photo ni filming onana faraka katani mikro onana faraka yo antaro laba be laba yoro misa ala kan kisi kan tangare kan sage kata sunnama subhanakallahumma rabbuna bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk tawabama okuma nyinin kalu damna ni minye bi ko doka ci do doye wolele ke kabol lajine doye wolele ke kabol libi ube anfo kosobe uyankanu alakama wakati chama Sheikh Bumbaz ni kuma abe fwa ye majlisi wala abe wole kafo abafu habbaka Allah alladhi hababtani fi ni mo menya wole kan ni fo be majlisi la nu mo menya ni fo abafu yin kanu alamin kama alakaw ikanu abe hakili jige hadisa ufanala ako sabwatu yajilluhumullahu fi jilli yawma la jilla illa jillahu ورجلان تهابا في الله تعالى وتفرغ عليه نيغون كانوا بغا فلا تشيدن يمو ولون فلا من فوق ابودو على كسما كورو نيغون كانوا بغا فلا بودو دا ابا ففنا كو تشيدن كو على بافو يوم القيامه دو اين المتهابين بجلالي اليوم اجلهم في جل يوم لا جل الا جل يوم القيامه دو على بافو نيغون كانوا بغا بمي munu nyogon kan ne ala kama bimbu don kasuma koro dumu ni suma tenene ala kasuma inte wala ambe duawu ko fanaye uyankanu ala min kama ala ku kanu ambe ala deli ala mo wolon fula min fo ala kanne uke wala ala kandu ala kasuma koro kasini kena dama la batoka kadusum kala sidama wo o kofe nyin kalimin tugura wala ko muso doka nyininkali nana mo nyininkali te ka ewa faranfansha do de nyinan fe mana anya fo akramakumullah ciala ni degunte ni nyininkali ute kuma nun kuma sugu ne ta fo ko fo ta fe u ka fo majlisila mo munum be ya mariyana same anta fo ka fo an ka majlisila ko ka fo nyogonya nyogola chokola anye ko munum fo ko kanake minya akramakumullah kai ka ce ya do muso da kono anyo kuma mi fo ku ko mo munun tumbo o ke ka temedu yala kabera junubu bawde do be bola chokomi ni koni ya me doro ko fem mani e ka tobe ka bola doro
akera kabaira junubo ikisra I junubuma amake jan kabaira junubo yo akera minye na manye ikisra ma eka to edro wala ambe min fo o ye ode doni ke bawo do ya haramu harim ewa al imam abdul ke abdullah abdullah muhammad al imam abdullah muhammad al imam ye manin karu mobil al wadi ka kalanden do de alay ba ka haramu bawo de la yela ako filmu kuntal la je de yalla se mo ko lan kolomba anko mamar bun hadi madgali fana ya la haramu sheikh albani nyinin karala ako wulu bara de do obe ojo bambolo ako wulu bara de do nimba fe ka wulu la de ko ke kafir la de ko de do o tebbe islamia sariyala ni mo munu nyu musalaha bo ni useminu ka kasiti do ye ba nyinin ko sugula ba fo ko ewa muso je nyogonya la cheni muso so ka ke me aka nyinin kali jabi worebe o ye sebeli o ye bombaje nyinin kan ninna o ye buno semini ko ni nye ko nyugu toye o ko ni nye ko ye ko mi nye ko nyugu to ye mo kanku yoroma janya kabuma suhaymi nyinin karala sadu suhaymi ko do ko sosoli bala ko sosoli te nununa ako doni ke ba juman be se kala daga ko eki ka ceya do muso da ube kala wajibo kono ako kafu nyogo ya yorote ako har ni sosoli min nana la sosoli be ce jate koy ako je wa sosoli min be jate nasu be sosoli min nare me sosoli do be ako la itibara la o sosoli te jate har ni doni ke ba wore ya fo ko sosoli te jate bal mun nun ko ye ko de sarafu saluhu bolo tunte me utunte me filmul la jenni kafir la dege de ode nana nuye wala ni mo minya do hari o do anjigina doro parce que do fana bu perelendo ka ewa sariya ka nyamaru ko ni sariya ka lada bu ka perelendo alhamdulillah mo bete cinya koy ni mo jogo timu be fasiku be mo bete cinya hari bi mo perelendo ala taye minye kiden taye minye ko don ka barake nay njigina deresula doro doye bokali ci ka bokonko nete bokali la me jonna ayado ma bokali la me ayengole direct awa koko aleka muso e min fo bi nyenyini kalilla me sisa ne ka muso tumba ke ambe munke sisa ko aka to dro akabila dro ya banne donc wala ka hakimandama munun tumba ke ka koro ewa har munun ko daga lendo ko do ko nyugunto da ni ko do man kaka silamiya ka adabu kono uku ni silamiya ka adabu na jogo nyuma na ka hadama den da falenteta donc atoye dro ika dabila donc ika ala ya fa delimente mena ibolo parce que do ko haramu do ko kollan kolondo ikanate akera junubu yo ni ko istaghfirullah ya banne amake junubu ya akera jogo lan kolonyo yo ni ya to dro ya banne